An balimaw ni ɲantuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko kalanyɔrɔ kɔni datugulen don an ka jamana yɔrɔ fan caman ka d'a kan ayiwa lakanabaliya kɔni sababuya la ale ni ayiwa karamɔgɔw ka wulikajɔ dɔw kɔni sababuya fɛnɛ na ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko bananba kɛrɛnkɛrɛnnenya la CBT ale ni Tubakɔrɔ ayiwa yen kɔni ekɔliso kɔni datugulen don kabini ayiwa dɔgɔkun 2 ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko kabini ayiwa walejugu tabaw kɔni tɛmɛna ni dugu ninnu na ni ka ayiwa kangarimada yen karamɔgɔw ni kalandenw ye k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ si kana taa ekɔliso la kabini o waati fo sisan kɔni ekɔlidenw kɔni bɛ kɛnɛ ma ayiwa min yɛrɛ ye karamɔgɔw ye a yirala k'a fɔ kɔni ko olu caman kɔni bolila an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw tun ye tagali min kɛ nin dugu kɔnɔna na ni o tun kɛra sababu ye ka dugudenw kɔni hakili sigi an b'a yirala k'a fɔ kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa lakana tigilamaw kɔni u bɛɛ bɔra nin dugu in na ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni kalan kɔni a tɛ ka kɛ nin dugu ninnu si la ka d'a kan kɔni ayiwa mɛtiriw ni ekɔlidenw bɛɛ kɔni sirannen don ka taa ekɔliso kɔni na ayiwa yirala k'a fɔ kɔni ko ekɔliden minnu bɛ ayiwa ni kɔni ni tɔɔrɔ in na n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ taa fo denmisɛnnin ba caman kɔni na o tɛmɛnen kɔ bɔ an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko Tɔnbɔkutu ayiwa duguma kalanso fɛnɛ datugulen don an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko kabini tarata tɛmɛnen Nowanburu kalo tile 13 min yɛrɛ ye yen karamɔgɔw ye olu kɔni ye baarabila dɔ kɔni daminɛ ayiwa yen karamɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko u ka baarabila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ ye olu ka musaka dɔw ye ni olu tun kan ka sara olu kɔni si ma di olu ma u y'a yira k'a fɔ kɔni ko musaka ninnu na min yɛrɛ ye salon surveillance ayiwa o kɔni ni wari dɔ tun kan ka di u ma o la a fɔra ka yirala k'a fɔ kɔni ko hali bi o kɔni wari ma di ni karamɔgɔ ninnu ma ayiwa ko ni o yɛrɛ bɔra min yɛrɛ ekɔli communautaire ye ni o ye dugu yɛrɛ ekɔlisow ye wari musaka dɔ kɔni tun kan ka di o ekɔlisow ma o fɛnɛ ma di o ekɔliso ninnu ma ayiwa ni karamɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni o yɛrɛ bɛɛ bɔra yen k'olu b'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ ayiwa Tɔnbɔkutu olu ka kalan kɛ denmisɛnninw kun ayiwa ko nka hali bi min yɛrɛ ye jamana ayiwa baarakɛyɔrɔ caman ye olu kɔni tɛ nin dugu kɔfɔlen na o kɔni na o de kama kɔni olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka taa ni ayiwa jamana baarakɛyɔrɔ bɛɛ minnu kan ka kɛ dugu in na janni ayiwa ni san in kɔni ka ban ni ko ni olu ka ni laɲini ninnu kɔni ma sabati min yɛrɛ ye kalan kɔni ye olu kɔni bɛ jɔ Tɔnbɔkutu fo u ka laɲini kɔni cogo bɛ sɔrɔ olu la cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka kulomajɔ la.